أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد وعلى آل محمد وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبي على تنونك على بركة كسالي تشيدو لا سون هرما كنوي على كراباي كيسيني نما بي أكا أنا سمغو بلا جلي ani mawo ma de yutu nyonya fuka ta jodon se ala kanin au beye o jamakulu sanu mainfe bi wajulu keneka niye anye Nigeria krenkrenyala uga fabala Lagos ka be mekaloma samba fla ani muga ani woro ka keni aslamiya dimito ansar bulofara bamimbe Nigeria lada do sangosan ala kira baka bangeli uba anyenamaya ka keni nyinantai ala sona uye welebla ankaramogo ni ankaramogo dema noye a Seyid Sharif Ali Usman Haidra ale kata barain a ɲɛnɛmaya u fɛ ka kɛ ni o ye ala sɔnnama sherifkɛ welekan jaabi ni bonya ani karama ye o min kɛra nisɔndiya koba ye u bolo kunbɛliw ni foliw ni munumunu ni minnu kɛra sigida wɛrɛ a bɛna o ye nka kɛrɛnkɛrɛnyala sigi min ni a kɛra alakiraba tɔgɔya la a kɛnɛ sanuma ne filɛ nin ye min ni mɔgɔw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ kana faraw kan baara in na a kɛnɛ kan baara kun fɔlɔ o bɛ daminɛ ni bisimilalikanw ni folikan minnu ye an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ awa an badenw an kun ya an ka karamɔgɔ min fɔ ko a bɛna Sheikh Ali Haidara ale de sigilen filɛ nin ye Ali Haidara bisimila i n'an bi ku an ni fa kura cogo min na an ni fana bi k'o cogo la Sheikh Ahmad Tijani a fana nana yan an n'ale fana y'a kɛ alhamdulilayi rabbil alamina ala ka kɛnɛya k'an ye ala ka silamɛya jidi ala ka silamɛya jidi ya rabbi ala ka an kɛɲɛngo bɛ taa fiɲɛ fɛ an ka hɛrɛ ko fɛn fɛn de bɛ Allahu taala bolo diɲɛ lahara ala k'a nɔgɔya k'a d'a ma ala k'an tiimɛ silamɛya kan an sɔrɔla silamɛya de kɔnɔ ala k'an tiimɛ a kan e min sera k'i sen ta k'a da i kan na ka taama ka se anw ma yan alhamdulilayi a kɛra bonyaba y'an ye bonya a bɛ e bolo bonya bɛ ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an ye awa an ka denmisɛnw fana bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don an ka musow fana bɛɛ nisɔndiyalen don an ka sigiɲɔgɔn minnu y'an jatigi o sigilen filɛ an fɛ an y'u wele o bɛɛ yɔrɔjanw de la mɛ u bɛɛ nana ka na pour que u k'a ɲɛ alhamdulilayi an bɛ ala tanu i bisimila yan bi fo sini ala k'an sigi hɛrɛ la ala k'an sigi hɛrɛ la tɔɔrɔ min b'an faso kan Allahu taala ka tɔɔrɔ in ala k'a ban ala k'a taa fiɲɛ fɛ jugu minnu b'an na jugu ninnu ala k'u kolokari k'u d'a ma ala k'an ɲɛl'u kan ala k'an ɲɛl'u kan n'an kuntigi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam baraka de Allahu ye silamɛya da k'a baraka cogo min na ala ka dugawu in baraka o cogo de la tahiyatu fadilati shaykh al-imam Ali Haidara جاءنا في بلاد مالي آيات هيرا الميمون آيات هيرا الميمون يا خير قادم فأهلا وسهلا بالعلا والمكارم تركتم بيوتا للسرور لآلكم سيرجعكم الله إليهم بفضلكم حللتم بنا بالخير أنتم إمامنا نرحبكم بالفرح أنتم رجالنا شكرنا لكم شكرا فضيلة الشيخ علي حيدرا شكرنا لكم شكرا بذلتم النفائس سيجزيكم الله جزاء المنافس إلهي يزدكم
فلا خيرا وبركا بجاه رسول الله خير البرية ألا وسهلا مرحبا أشيوها لي أيدر ألا وسهلا مرحبا أشيوها لي أيدر ألا وسهلا أيدر ألا وسهلا أيدر ألا وسهلا الأيدر ألا وسهلا الأيدر ألا وسهلا مرحبا ألا وسهلا مرحبا طويل الله عمره وعمرانا جميعا من مال في هذا المكان أو يبو في هذا المكان أو إنكليزية في هذا المكان أو يوروبا أو أوسا في هذا المكان دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها السلام وآخر دعواهم أنا الحمد لله رب العالمين السلام عليكم. an ka cɛkɔrɔba dɔ fana bɛ yen o ma se ka kɛnɛ nin sɔrɔ n'o ye Alhaji Usman Traoré, Alhaji Kola Usman Traoré. O ma kɛnɛ nin sɔrɔ ko an bɛ Ala ɲini a fɛ, a ye opération kɛ, an bɛ Ala dali ko Badara Ali an ka karamɔgɔkɛ k'a ka dugawu k'an ye. An bɛ musow fo kosɛbɛ ko ni cɛ ko ni baraji. Jeunesse tɔgɔ la ko ka bɛɛ lajɛlen fo, communauté fana ni tɔgɔ la, cɛkɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen ko ten. An ka kɛnɛ di an karamɔgɔw ma. Anw bɛ yan bi ka fɛn de mɛn u la, an ɲinɛnen don min kɔ. An b'a fɛ a ka kuma fɔ an ɲɛna. Anw ɲinɛnen don min kɔ n'o ye silamɛya sira ye, n'o yɛrɛ ye adamadenya yɛrɛ sira ye. I ka dɔn wari ɲini yɔrɔ dɔ a ma nɔgɔ. So assalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh. Bon, cɛmɛ nane ni mo kɛlɛ. A kɔrɔkɛ mɛ fɛnɛ nane ni mo kɛlɛ a fɛnɛ ni. Donc na duwawu yalu ye al ni sɛnɛ. Al bɔra al bara al nana al bara. Ni Ala tarala Ala mal ni hɛrɛ bɛnda. Wajibili minnu fɛnɛ kɛtɔ ka Ala mɛn tolo d'a ma Ala m'o kɛra. Alu ɲuman nara ɲamɛ ka bi kalu ɲuman sey fɛnɛ ka wadu al sibo kɔnɔ hɛrɛ do Ala m'o kɛra. Ala mal kisira gbɛrɛgbɛrɛ ma. Ala mal ni kayra ba bɛnda. An fɛnɛ mɛnu ye an bɛɛ badema Ala ma na badenya sabatira. Cɛli mɛnu fɛnɛ ya Ala ma al fɛnɛ na badenya sabatira. An bɛɛ tunkan de la Ala ma tunkan diyara na an nan cɛlu. An mɛnu fɛnɛ cɛbarawa ka Ala hinɛ la ka Ala hinɛ silamɛfure bɛɛ la Ala m'o kɛra. An ye mɛn fɛnɛ bolo ka o fɛnɛ fari dɔ kɛnɛya ka n'o fɛnɛ ɲɔgɔnna kɔrɔ Ala m'o kɛra. N tɛ se jamana kuma la assalamu alaikum. An barabɔ bisimilayi an sibon kɔnɔ k'an kɔsɛ alhamdulilayi Ala m'o kɛra. An nalonda kɛ min fana nani n'a ye Badara Ali di an ye Ala tarala a barabɔ Mali la bisimilayi k'a ko kusayi ko ɲuman d'a ma Ala m'o kɛra. Ala n'a ko Nigeria san bɛrɛ ka n'o la place kan k'a mayɛlɛ Ala m'o kɛra ɲɛ. Bon an bɛɛ ye duwawu de ka duwawu kɛ an fakɛ ɲɛ n'a ye Ngayi Sherifu di n degeden fakɛ a fatura. An ye dɛmɛ ɲin'a fɛ ka duwawu ɲin'a fɛ parce que ni ka mɛn Guinéen ni yan bi Malien ni yan Ivoirien ni yan Sénégalais ni yan Burkinabé ni yan mɔɔ mɔɔ ni ye jamana ɲɛ kɔnɔ bi n'i ka hɛrɛ sɔrɔ an y'a sɔrɔ n'ale de sababu la an ye duwawu kɛla an ye Ala ma alahira la k'a lajafa ma e de fana bɔra i bara i na da i bara an y'i fo la balimaya la k'i fo sinji la n de ye Malien na jeli de ye n ye Ivoirien na jeli de di n ye Sénégalais la jeli de di n ye Burkinabé la jeli de di n ye Laginɛkan la jeli de di wodo n'i nana kɛnɛ kan Haidara an b'i fo e kɔrɔkɛ nana yan Tijani Layi Tijani a n'a muso Ala ka min o ka wasa kɛ an ye seko kɛ i fana nana fana an ye Ala tarala i bɔ ni Mali la bisimilayi k'i don Nigeria alhamdulilayi Ala m'a kɛ dɛ ɲɛ Ala ma kayira kɛ dɛ ɲɛ Ala na badenya bɛ sabati Malien ni man de bila tile kelen Laginɛkan ni man bila tile kelen Ivoirien ni man bila tile kelen Burkinabé ni man bila tile kelen Ivoirien ni man bila tile kelen ɲali bɛɛ la jɔ ɲala bɛɛ fana y'a kɛ la ɲɛ i b'a mɛn i sila jamana kɔnɔ jeli y'i sila jamana kɔnɔ i ma kɔnkɔ i ma fedeya i ma ɲani walayi geti bɛrɛ le kɔ ni jeli ye geti bɛrɛ sɔrɔ i bɛ kawo i bɛ kɛ ko bɛɛ ye an sera geti bɛrɛ le la n'a ye Laginɛkan ni Malien ni Ivoirien no an sɔrɔ baden bɛrɛ la k'an sɔrɔ sinji bɛrɛ la alibarika
ka tande ke Fatuma hanya nomdati makongo ya malabo so salala nde malabo e kolla ko be kala nye ko me nyam fa bara na ginani nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ ni an karamɔgɔden a Seyid Ali Usman Haidara a bɛ sɔrɔ ka kuma ta ka walawalali kɛ silamɛya yɛrɛ jumɛn de don nakun jumɛn de bɛ silamɛya la laseli in na aw bɛna faamuya caman sɔrɔ a la min bɛ walawala nazarakan ani bamanankan na an ka jɛ k'a ɲɛmada a ye laseli min kɛ Lagos Jamiatul Ansar Din ka nin mawludu sanuma in kɛnɛ kan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Haidara. Ambi aujourd'hui le 15 mai l'an 2026. Sikatola. Kabo Bamako. Aya. Kana anya ta balmauka. Akarati. Ani sindi wani kanumbawo. Kosobeke. Ani demebawo no islamia demebawo Jamiatul Ansar Din Islamia. Kosobe. Olu minu sigilembe. Wallahi. Nigeria kono. Sikatala. Ambi eta mi konna la ya. Akila Lagos do. Kosobeke odo. Ola ambi ala barkada. Kosobeke kase. Ka ala wali mando. Wallahi. Danti barkada mina. Okaka. Ani danti foli mina. Sikatola Haidara. An sera ya diinɛ min tɔgɔ la silamɛya don kosɛbɛ sikatola an nana sɔrɔ la ni jamana in kɔnɔ yan silamɛw caman bi yan Allahu akbar silamɛya baarakɛlaw bi yan kabi an ma don yan sikatola o la n'an sera yan ka foli lase kɛnɛ in sigibaa bɛɛ ma bɛɛ tulo b'a la silamɛ minnu y'u ka baara bila ka na fara ɲɔgɔn kan nin sanga in kɔnɔ yan sikatala bɛɛ lajɛlen sara bɛ ala bolo b'a tigi bolo Haidara. Nous allons profiter, saluer by this occasion, first of all, I would like to express my sincere gratitude to Muslim community of Nigeria, the Imam, the President of the Republic of Nigeria, and everyone with us to celebrate these moments and this preacher. I will like to thank everyone to be with us at this moment. And the Sojara, Afarfuna. À m'en profiter de l'occasion de remercier tout un chacun d'avoir effectué leur déplacement parmi les communautés guinéennes, la communauté sénégalaise, la communauté malienne, la communauté burkinabé et les ressortissants de l'Afrique de l'Ouest ainsi que tous les Africains qui vivent au Nigeria. On les remercie à cette occasion. Cette occasion n'est organisée que pour célébrer l'anniversaire de notre prophète Mohammed alayhi salatu wa salam, pour pouvoir partager notre amour envers lui et prouver au monde musulman et prouver à tout le monde que notre Mohammed, paix et salut sur lui, fut envoyé comme une miséricorde pour l'humanité. Alors, on me faut la CPMA. Kabe Walimando, Kabe Barakada. Jamani ni amba kono no Nigeria. A fama o foli encore. An bɛ foli lase communauté musulmane min bɛ yan ni o ye silamɛya ɲɛmɔgɔyaso ye ka bɔ yen k'an ka alimamiw bɛɛ fo ani minnu y'u ka baara bila nin sanga in kɔnɔ ka na fara an kan an ka se ka nin sigi in kɛ nisɔndiya kɔnɔna la an karamɔgɔ caman bɛ yan an ka sikow sera kɛnɛ kɔnɔ yan alors an jatigiw fana bɛ yan lasina sinɛnta an fa don a bɔra k'an bisimila ni kumakan sanuma minnu ye a sara bɛ ala bolo nin kɛnɛ in kɔnɔ yan maliyɛnw ka haut conseil ɲɛmɔgɔ n'o ye Madu Kanaji ye an b'a fo nin sigiyɔrɔ in na yan a ka salon bonya la ani ɲina a ye bonya min kɛ an ye an balimakɛ bɛ an fɛ yan n'o ye Sangare ye o y'a jɛɲɔgɔnkɛ a y'a bila ka na an bisimila a tɔgɔ la a sara bɛ ala bolo o kɔfɛ an bɛ an karamɔgɔ fo ani an kanuba ni o ye Modibo Dunbiya ye Dunbiya a kun tɛ Lagos kɔnɔ yan a tun bɛ fɔ yɔrɔ wɛrɛ de la nka a y'an ka nali mɛn
a y'a profité cogo bɛɛ la pour que ka n'an bisimila yan o ka kan n b'a fɔ Moro ye ko a ni ci a yɛrɛ ye siga t'a la a nisɔndiyara kasi bonya min bɛ a bolo ka ɲɛsin Hayidara n'a ka denbaya ma foyi tɛ fo n'a kɛra setigi Ala ɲɛda wallahi ye wallahi a wallahi bɛ karamɔgɔ bɛɛ bonya siga a t'o bɛ la dɔnnibaa bɛɛ bonya a bɛ ten a sera bɛ Ala de bolo ba tigi bolo o kɔfɛ an bɛ foli lase an baw ma kosɛbɛ k'a fɔlɔ an ka ɲamakalaw la olu minnu bɔra k'an bisimila kosɛbɛ an ka ɲamakala cɛmanw a n'a musomanw an bɛ foli lase a bɛɛ ma kosɛbɛ kɛ dan tɛ foli min na o ka kan ka maliyɛn communauté fo communauté fɛn o fɛn bɛ yan minnu bɛ bɔ Afiriki tɔgɔ la an bɛ foli lase a bɛɛ lajɛlen ma o bɛɛ y'a mɛn dan tɛ foli min na o ka kan k'a jira aw la k'a fɔ an bisimilali min kɛra nin silamɛ jama fɛ o kɛra fɛn ye an bolo siga t'a la min bonyana an bolo wallahi barisabula a ma foyi jira an na fo n'a kɛra an ka communauté minnu bɛ yan wele bilalen u ma surtout communauté malienne u bɔra ka wele jaabi k'a jira an na k'a fɔ ko u bɛ ni an ye dusukun na ani wale bɛɛ la kosɛbɛ kɛ siga t'o la bɛɛ b'a dɔn ni jamana ninnu ye garijɛgɛ ɲiniyɔrɔw de o ye ye tiɲɛ baaraw ka ca mɔgɔw bolo wallahi janko an bɛ don min na nin tɛ nin ye jour ouvrable de ye c'est pas un jour férié nin ye baarakɛ don de ye kosɛbɛ kɛ nka o n'a ta bɛɛ a yɛrɛw ɲɛ bɛ mɔgɔw la wallahi o bɔra ka fan bɛɛ lajɛlen fo wallahi wallahi o la an kan ka maliyɛn communauté fo u barikada kosɛbɛ u ka bɔli la k'an bisimila a ma kɛ foyi kama fo n'a kɛra Ala kama ye wallahi o la u sara bɛ Ala de a b'a bolo tigi bolo an ba minnu bɛ yan bonya minnu bɔra ka kɛ cadeau minnu bɔra ka di kabiri kuranɛw la n'o ye Ala kumakan ye ani ka taa se cadeau wɛrɛw ma alors a dibaga bɛɛ lajɛlen sara bɛ Ala bolo bɛɛ tulo b'a la an b'a fɔ a ye ko a ni ci kosɛbɛ o y'a mɛn sigi in a kun o wasara kosɛbɛ kɛ Hayidara fɛn o fɛn kɛra diɲɛ kɔnɔ n'a kɛra setigi Ala subahana wa taala ɲɛda kama o wasara ni fɛn bɛɛ wallahi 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 janko min kɛra cɛ kama cɛ min ni setigi Ala subahana wa taala y'a bonya jira le Qur'an sira bɛɛ lajɛlen kan k'a fɔ a ye nin cɛ in kanu mɔgɔ min mana nin kanu ka tugu nin kɔ i k'a dɔn ale yɛrɛ Ala bɛ k'i fɛ wa a bɛ yafa i ma wallahi à côté Mohamed dit si vous aimez vraiment Dieu suivez-moi, Dieu vous aimera et vous pardonnera vos péchés. Allahu akbar ni Ala kumakan kosɛbɛ o kumana n'an kɛra kira fɛ a bɛ mun ɲɛ an ye a b'an ka ɲɛnɛmaya dilan n'an ye kira kanu jira a bɛ mun dilan an ye a bɛ an ni adamadenw cɛ dilan minnu bɛ diinɛ la ani minnu tɛ diinɛ la o kama an ka introduction na n y'o de fɔ n ko an ka kira ma ci foyi kama fo n'a kɛra danfɛn bɛɛ lajɛlen ka nɛɛma sɔrɔ ye n'o ye setigi Ala subahana wa taala ye min fɔ a ciko na mana fɔ alhamdulillah an bɛna o ciko in ani silamɛya tigi a ye min fɔ a ka silamɛya la ani a ka diinɛ kɔnɔna la fɛn minnu ni lakɔlɔsili kan ka kɛ o la surtout an bɛ waati min na i komi bi alors hakili la kuma caman kan ka ɲɛfɔ c'est ce que je disais la cause ou la mission exacte de l'envoi de notre messager, le bien-aimé de Dieu, Mohammed sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, n'est d'autre que de propager, de vivre ensemble, la paix entre les communautés, la paix entre les religions, la paix entre la famille, la paix entre les peuples. Voilà la cause de son envoyé. Voilà la raison de son envoi. Et voilà la mission précise que le prophète nous a tous prouvé et qu'il a montré au monde musulman, surtout dans l'islam, ce qu'il a propagé n'est d'autre que la paix, la tolérance et le vivre ensemble. La coexistence pacifique, voilà ce que nous allons essayer d'interpréter de la manière la plus compréhensive, alors pour que tous ceux qui ont effectué le déplacement d'être avec nous puissent vraiment en profiter, alors de la cause de l'envoi de notre bien-aimé ou de bien-aimé de notre Dieu. Alors c'est ce que nous allons essayer de définir, que les gens puissent comprendre. Agneau de fort, on a compté foyer
ni jamana ninnu kɔnɔ aya fo n'a kɛra an ka kira n'o ye Muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wasalim an bɛ seli min kɛ aya ni an b'a tɔgɔ fɔ Ɔhɔ. ani setigi Alahu subahana wa ta'ala ye bonya ko minnu fɔ Ɔhɔ. a ka ko la aya o tuma na min bɛ anw bolo Ɔhɔ. o de ye anw ka se ka laseli lase mɔgɔw ma Aya. janko mɔgɔw ka se k'a faamuya Aya. u bɛ diinɛ min na Ɔhɔ. n'i y'a mɛn silamɛya Ah. a mana foyi kama Ɔhɔ. fo n'a kɛra bɛn de sabatili ye o ye tiɲɛ ye diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ fo n'a kɛra bɛn de sabatili ye adamadenw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ Allahu akbar. fo n'a kɛra bɛn de sabatili ye sigida kɔnɔna la Aya. ani adamadenya kɔnɔna la Allahu akbar hayidara n'o bɔra la ah silamɛya a tɔ bɛ kɛ wallahi fɛn dɔ ye an bolo siga t'a la i n'a fɔ bi oui an filɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ min kɔnɔna la Awɔ. l'islam est devenu une religion d'inquiétude autant que quiétude. Allahu akbar Allahu akbar Le monde d'aujourd'hui, aya les gens ont peur aya du non-musulman. Allahu akbar Du non-musulman, Allahu les gens Akbar. ont peur même de l'entendre. kosɛbɛ À travers les actes qu'ils posent, à travers ce qu'ils montrent, à travers ce qu'ils prouvent, aya dans leur propre intérêt, aya qui n'est ni, qui n'est lié aucunement Aya. de notre Saint-Coran Aha. et qui n'est lié Aha. aucunement Aya. par les dits et les faits de notre prophète Mohammed alayhi salatu wa salam. salim hayidara Donc c'est ce que nous allons essayer aha de définir, aya de faire comprendre aux gens, de Aha. faire comprendre au monde Aha. que l'islam Ah. n'est d'autre que la paix. Allahu akbar Comme son nom l'indique, Ah, comme son nom le définit, Aha. l'islam, ça c'est la paix. Allahu akbar Dans la paix, on retrouve l'amour, aha alors l'assurance, aha la quiétude aya et la certitude. Allahu akbar hayidara Plus pratiquement la justice. Quand on parle de musulman Aha. ou un musulman, Aya. tu dois être juste à travers tout ce que tu vas faire Allahu akbar envers qui que ce soit. Aha. Donc c'est ce que nous allons essayer aha de parler Aha. dessus pour que les gens puissent comprendre aya réellement aya toujours Aha. la religion qu'ils pratiquent Aha. ou la religion qu'ils se retrouvent. Allahu akbar hayidara Notre religion aya est une religion de comportement. Allahu Notre Akbar. religion Aha. est une religion de paix. Aha. Notre religion Aha. est une religion de coexistence, Allahu akbar surtout pacifique. aya Alors, on est fou. aya Kabe Walimando, kosɛbɛ Kabe Barkada. bɛɛ tulo b'a la On va pas tarder à Aya. rentrer dans notre thème Aha. que nous avons choisi. aya Alors, pour cette occasion, aha alors de la célébration aya de la naissance de notre bien-aimé Mohammed alayhi salatu wa salam. salim Avant tout cela, nous tiendrons à remercier aya l'association Ansardine Aya. de Lagos, aha l'association Ansardine Aha. de Nigeria Aha. en particulier, Allahu akbar pour votre dévouement, Aya. pour votre détermination Aha. et pour votre engagement aha pour la triomphe de l'islam Aha. authentique, qui est l'islam moderne, Allahu qui est Akbar. l'islam juste, Aha. qui est l'islam d'entraide, Aya. qui est l'islam de partage. Allahu akbar On vous remercie tous. hayidara Aye bara munu kɛ n'o ye Jamiatul Ansardine tɔndenw ye ah a ka wuli ka jɔ la Aha. a n'a ka baaraw la Aha. a b'a la ka min kɛ Aha. silamɛya Aya. a baara bɛ se cogo min na Aha. ka nɔgɔya Aya. ani silamɛya Aha. a ɲɛ bɛ se cogo min na ka fɔ Awɔ. sigidaw la Aya. ani sigiyɔrɔw la Aha. janko mɔgɔw k'a dɔn Aya. ko silamɛya tɔ min b'a la Aha. o de ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye Awɔ. wa ni cikun b'a la Aha. a nakun ye k'o de sabati. Allahu akbar N'an ye ɲɔgɔn dɛmɛ sabati Ah. n'an sɔnna ka hadamadenya kɛ ɲɔgɔn fɛ Aha. n'an sɔnna ka ɲɔgɔn nɔgɔ ko Aya. ala bɛ sɔn k'an dɛmɛ. siga t'o la O hayidara kumana min bɛ an bolo awɔ o de ye ka ansaruw fo kosɛbɛ k'u barikada o tulo b'a la ka wuli ka jɔ la Aya. ka président fo Aya. dan tɛ foli min na siga t'o la ka a jɛɲɔgɔnw fo Aha. dan tɛ foli min na Allahu Akbar. k'an ka présidentiw fo aya k'an ka tɔn musobaw fo Kosɛbɛ. ka tila ka kanubaw bɛɛ fo Allahu akbar a ka nali la nin waati in kɔnɔ Aya. an nisɔndiyara ni a ka nali ye ka se kosɛbɛ ka se an b'a fɔ ko an ni ce aw yɛrɛ ye bɛɛ tulo b'a an la b'a jigi an bɛna fɛn min fɔ Ah. nin kɛnɛ in kɔnɔ yan Aha. a bɛna fan bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Wallahi. barisa bila a fɔ kun ye Ah. diɲɛ bɛɛ bɛ se cogo min na k'a dɔn kosɛbɛ i ka diinɛ min n'i b'a la k'a pratiquer Ah. n'a bɛ fɔ a ma ko silamɛya Aha. nakun de b'a la Kosɛbɛ. wa o de kan ka ɲɛfɔ Awɔ. wa o de kan ka baara kɛ O ye tiɲɛ. mɔgɔ bɛɛ fɛ Awɔ. min ko k'i bɛ silamɛya Allahu kɔnɔ akbar Allahu akbar o la aya an bɛ aw fo kosɛbɛ k'aw barikada bɛɛ tulo b'a la dan tɛ foli min na wallahi ansaruw ye baara min kɛ ah a ɲɛ tɛ se ka fɔ ka ban wallahi u ye dɔgɔtɔrɔsow jɔ aha karamɔgɔ b'o fɔ Aya. an yɛrɛw b'o fɔ Kosɛbɛ. mali fantan naani bɛɛ lajɛlen Awɔ. fɛ donc l'association Ansardine aha on
vous remercie Aya. vraiment infiniment Ko sabe. pour tout ce que vous êtes en train de mener. Aha. Alors, pour la bonne propagation Aya. de l'islam authentique, Ko sabe. qui est l'islam Aha. de notre prophète Aha. Mohammed alayhi salatu wa salam, Salim. qui n'est d'autre que l'islam de Aha. pardon, Aha. d'entraide Aha. et vraiment de l'islam de Aha. partage. Allahu akbar. Je vous remercie pour ça. Aïdara. Et sur ce, nous n'allons pas alors encore gâcher d'autres temps sans rentrer dans le thème que nous avons bel et bien précisé Aya. alors pour cette occasion. Okaka. Alors, le thème que nous avons juste choisi aujourd'hui Aya. n'est d'autre. On va Aha. juste rappeler le monde. Aya. Alors, tous ceux qui nous suivent aujourd'hui Aha. et tous ceux qui sont avec nous Aha. à ce moment précis. Allahu akbar. Les thèmes dont nous avons initié Aya. vraiment de l'interpréter Aha. ou de parler dessus Aha. aujourd'hui à l'occasion Aha. de cette célébration, Aya. de cette fête de la naissance de notre bien-aimé Aha. Mohammed alayhi salatu wa salam, Salam. les musulmans vivent en paix Aha. avec les non-musulmans Aya. à travers plusieurs principes Salam. enseignés par l'islam. Allahu akbar. Agni thème est choisi. Aya. Thème mi Ah. ni anakunti foye Aha. fo ka ɲɛfɔli kɛ Aya. janko silamɛw k'a dɔn Aha. k'a fɔ ko silamɛw bɛ se ka balo ni mɔgɔ wɛrɛw ye Aha. o n'u silamɛ ɲɔgɔnw Aya. kisi kɔnɔna la Aya. ani tanga kɔnɔna la Aha. ani ka taa se hali mɔgɔ minnu tɛ silamɛ ye Aya. silamɛw n'olu bɛ se ka vi cogo di Allahu o akbar. kɔrɔ ye ka balo ɲɔgɔn ka cogo di Aha. kisi kɔnɔna la Aya. ka sɔrɔ silamɛ ka tɔɔrɔ ma se Aha. i silamɛ ɲɔgɔn ma Aya. ka sɔrɔ silamɛ ka tɔɔrɔ ma se Aha. hali mɔgɔ min tɛ silamɛ ye. Allahu akbar. Je pense que ce thème, aujourd'hui, le monde a, je dirais que tout le monde Sigatala. en a besoin vraiment de savoir Wallahi. réellement Aha. ce qui est le vivre ensemble Aha. et comment est-ce Aha. qu'un musulman doit être parmi, Aha. c'est-à-dire la communauté, n'importe quelle communauté qu'il Aha. se retrouve, Aha. comment est-ce qu'il doit se comporter. Allahu akbar. Et qu'est-ce que sa religion lui a Aha. recommandé et Aha. qu'est-ce que l'islam même lui recommande de faire. Allahu akbar. Aïdara. Alors, on va essayer k'o kumaw de ɲɛfɔ Aya. pour que mɔgɔw k'a faamuya. Aha. Diinɛ in n'a bɛ fɔ a ma ko silamɛya Aha. nakun ne b'a la Aya. a dira adamadenw de ma ko Kosɛbɛ. adamadenw de k'a kɛ Abite. minnu sɔnna a la Awɔ. k'olu de k'a kɛ Ɔhɔ. o tuma na n'a fɔra anw minnu sɔnna Ɔhɔ. anw kan k'a ɲɛdɔn Ɔhɔ. surtout bi Aya. ɲɛfɔli kan ka kɛ silamɛya la Ɔhɔ. janko silamɛya ka faamuya a bɛ tɔgɔ min bolo Aya. ni o kɛn bɛ danganiyabaliya tɔgɔ ye Kosɛbɛ. n'o kɛn bɛ tiɲɛni tɔgɔ ye Aya. n'o kɛn bɛ bingali tɔgɔ ye Ɔhɔ. n'o kɛra ni fanga bɛ ne la n ka taa bi karisa kan Aya. silamɛya b'o tɔgɔ min bolo bi Kosɛbɛ. a ka kan bi silamɛw ka se ka ɲɛfɔli kɛ Awa. jango ka diinɛ bɛ se cogo min na ka Kosɛbɛ. kisi Kosɛbɛ. jango ni jamana ninnu kɔnɔ Ɔhɔ. jango ka taa se afiriki kɔnɔna ma Ɔhɔ. ani diɲɛ fantan naani bɛɛ fɛ Aya. bi Allahu akbar. a sera wagati ye bi Aha. an k'an ka silamɛya tɔgɔ ɲini k'a lajɛya Kosɛbɛ an kɛ. k'an ka silamɛya bi k'a lajɛya Awa. k'a lajɛya Ɔhɔ. ni silamɛya tigi ye min fɔ Ah. n'a bɛ fɔ o ma muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam Wasallim. ale min cira ni silamɛya ye Ɔhɔ. a ye min fɔ Awɔ. ani min y'a ci n'a ye Ɔhɔ. o ye min fɔ Awɔ. k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye. Allahu akbar. Aïdara. car le rappel profite Aha. aux croyants. Sigatala. N'i ye mɔgɔw hakili lajigin waati o waati la Ah. kuranɛ ko ten tɔ Awɔ. k'a bɛ mago dilan maaw ye Awa. alors siga foyi t'a la Ɔhɔ. minnu limaniyara Aya. n'u dara setigi ala Siga t'a la. la wa a bɛ se ka mago dilan maa wɛrɛw yɛrɛw ye Awɔ. hali minnu kuma limaniya Ɔhɔ. minnu kuma limaniya sɔrɔ Awɔ. i n'a fɔ an cikun y'o min ye Ɔhɔ. ani an nakun y'o min ye Awɔ. nin mission in ma dabɔ foyi kama Ɔhɔ. fo n'a kɛra ka na fara silamɛ minnu bɛ yan Kosɛbɛ. ani silamɛya baarakɛla minnu bɛ yan Awɔ. ka na u dɛmɛ Aya. nin diinɛ in baara kɛ ko ɲuman na Ɔhɔ. lahala hali minnu ma faamu sɔrɔ silamɛya la Ah. olu dɔw na silamɛya faamuya k'a dɔn a cikun ye min ye Awɔ. walima silamɛya yɛrɛ kɛkun ye min ye Siga t'o la. Aïdara. parce que a ka kan waati bɛɛ la Awɔ. mɔgɔ fɛn ɲuman min bɛ i bolo Awɔ. i k'o ɲɛfɔ Awɔ. mɔgɔ wɛrɛw ye Ɔhɔ. u ka se k'o fɛn valeur dɔn O ka kan. n'a ɲɔgɔnna b'u bolo Awɔ. u n'u hakili to a la Kosɛbɛ. min b'olu bolo Awɔ. u n'u hakili to o la Siga t'o la. wa e yɛrɛ min b'a la k'i ta fɔ Ah. o bɛ dɔ fara e yɛrɛ ta ɲuman O ye tiɲɛ ye. Aïdara. O ye tiɲɛ ye. alors o kumana okumu kɔnɔna la Aya. an ye waranda min ta an bɔra k'o de fɔ Awɔ. silamɛw bɛ se cogo di Ɔhɔ. ka vi ni adamadenw bɛɛ ye Allahu akbar. ka se ka adamadenya kɛ mɔgɔ bɛɛ fɛ Awɔ. i silamɛ ɲɔgɔn Ɔhɔ. ani min yɛrɛ tɛ silamɛya la Ɔhɔ. O ye tiɲɛ ye. silamɛya de ye hakɛ dɔw bila yen Kosɛbɛ. adamadenya kɔnɔna la O ye tiɲɛ ye. o hakɛ in Ah. an kan ka fara ɲɔgɔn kan Awɔ. ka se k'o hakɛ la préserver bi O ka kan. O ka kan.
n'an kɛra silamɛ ye an kan k'o hakɛ ninnu lakɔlɔsi Kosɛbɛ kɛ. an kan ka hakili to o hakɛ ninnu na Awɔ. an kana sɔn olu ka taa k'an dan Ayi. an kana sɔn k'an ta Awɔ. minnu bɛɛ bɛ fɔ an ye Ɔhɔ. ni a tɛ foyi lase an ka jamanaw ma ni cili tɛ Ɔhɔ. n'a tɛ foyi lase an yɛrɛ damaw ma Ɔhɔ. fo n'a kɛra farafarali ye Aya. n'o ye silamɛya bolofaraw ye Ɔhɔ. o kana kɛ an bolo tiɲɛni ye Aya. mɛ an ka silamɛya yɛrɛ ɲini an k'a ɲɛ dɔn Ɔhɔ. silamɛya yɛrɛ nakun ye jumɛn ye Aya. silamɛya dabɔra b'o kan Allahu akbar. Aidara. Wala. alors min ye an sirannen don Oui. o kama an y'o sigi min na silamɛw ni maa wɛrɛ bɛ se ka vi ɲɔgɔn fɛ an y'a sigi sigiyɔrɔ 5 kan Allahu akbar. les musulmans Ah. vivent en paix Aha. avec les non-musulmans Aya. à travers plusieurs principes Aha. enseignés par Aya. l'islam. Allahu akbar. La toute première Aha. est la justice envers tous, Allahu akbar. la bienveillance Aha. et le comportement. Aya. Le 3, le respect des droits Aha. et des engagements, Okaka. la coexistence Aya. par la sagesse Aha. et la bonne moralité. Allahu akbar. L'appel, Aya. l'islam avec sagesse Aha. et douceur. Allahu akbar. Voilà les 5 perspectives que nous avons prises Aya. pour pouvoir expliquer Aha. au monde musulman Aya. et à tous ceux qui nous écoutent Aya. à l'instant précis. Kosɛbɛ. Voilà les 5 principes que Bravo. nous avons initiés Aya. et pouvoir parler dessus Aya. et de donner des explications claires Aha. et de donner des explications qui pourraient tous nous apporter du bonheur, Aha. alors de paix Aya. et dans tout le monde. Allahu akbar. Voilà ce que nous avons décidé. Aidara. Bismillah. Ainsi, donc nous allons commencer. Aya. Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Ko an bɛ an sindi ni setigi ye ala tɔgɔ barikama ye ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlennin tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. Allahu akbar. Prière et salut sur notre prophète Mohammed, sa famille ainsi que ses fidèles compagnons. Alors an bɛ kisi ni nɛɛma caman ɲini ala fɛ Aha. a k'o kɛ an sigi kun kan n'o ye ahamadu bashiru ye Aya. muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallim Wasalim. ani a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen Aya. a n'a jɛɲɔgɔn sanumanw bɛɛ Bɛɛ tulo bɛ nin na. minnu n'u tugura ni diinɛ in baara kɛli ye Awɔ. fo ka taa se lahara don ma Allahu akbar. an bɛ kisi ɲini nin bɛɛ lajɛlen ye Bɛɛ tulo b'a ni la. an yɛrɛ kun. Allahu akbar. Ahan. Le musulman vit en paix avec les non-musulmans à travers plusieurs principes enseignés par l'islam. Ko nin kumakan in minɛna Aha. ka bɔ silamɛya kɔnɔna la Aya. ko silamɛ bɛ se cogo di Aha. ka balo Aya. ni mɔgɔ wɛrɛw ye Aha. minnu ye silamɛ ye Aya. ani minnu yer'u tɛ silamɛya la Aha. ko silamɛya ye walanda bila o kan Siga t'a la. janko mɔgɔ bɛ se k'o faamuya Allahu akbar. n y'o de fɔ a ye I y'a fɔ. n ko silamɛya n ko tigi b'a la I y'a fɔ. Siga t'a la. silamɛya tigi tɛ foyi ye n'i ɲininkara Aha. waati o waati kɔnɔna la Ah. a tigi ye min cira n'a ye Allahu akbar. alors o tumana silamɛya min bɛ anw bolo Ah. o ye muhamadu mustafa ka diinɛ ye sɔrɔlahu ta'ala alaihi wa sallim Wasalim. o cira ni fɛn min ye Aha. anw bɛ laseli kɛ Aha. ka da ye Siga t'o la. O ka kan. a ye minnu fɔ a n'a ye minnu jira an na Awɔ. yan'an ka don yen Ah. an bɛ hakililajigi kɛ Kosɛbɛ. silamɛw ye Aya. ka hakililajigi kɛ waati bɛɛ la Aha. mɔgɔw ye Aya. ani lamɛnbaaw ye Allahu akbar. k'a fɔ ko diɲɛ bɛnkan sɛbɛnw Ah. silamɛya tɔgɔ la min dɔnna Aha. diɲɛ bɛɛ kɔnɔ Aya. n'i y'a gosi sisan google kan Ah. walima i y'a gosi fɛn o fɛn kan Aha. a sɛbɛn dɔrɔn ko yalima ko bɛnkan fɔlɔ jumɛn de sɛbɛnna Aya. silamɛya tɔgɔ la Aha. o bɛna bɔ ni an sigikun de ye sisan Allahu akbar. i y'a sɛbɛn kan o kan na Allahu akbar. i y'a sɛbɛn anglais la o Aya. i y'a sɛbɛn tubabukan na o Aha. i y'a sɛbɛn bamanankan na o Aya. n'i y'a sɛbɛn fɛn min kɔni na barre de recherche min kɔnɔ n'o ye Aha. ɲinini sɛbɛn sira min ye Aya. n'o kɔni b'i ka kumakan mɛn Ah. a ɲininka dɔrɔn ko yalima bɛnkan fɔlɔ jumɛn taara Aya. walima constitution fɔlɔ jumɛn nana n'o ye sɛbɛn fura ye Aha. walima charte fɔlɔ jumɛn nana n'o ye sɛbɛn fura ye Aya. bɛnkan sira kan Ah. min kɛra silamɛya tɔgɔ la Aha. min bɛ bɔ ka d'i ma Aya. o ye charte de Médine Allahu akbar. et la charte de Médine Aya. fut Aha. la toute première constitution Aha. ou le tout premier Aya. charte Aha. qui a été pactée Aha. entre les musulmans Aha. et les non-musulmans Allahu akbar. ainsi que les juifs. Kosɛbɛ. Kosɛbɛ. Ça c'est un pacte. Aya. Ça c'est déjà un pacte Aha. sacré. Allahu akbar. C'était la toute première Aya. constitution qui fut Aha. engagée dans l'islam, Kosɛbɛ. surtout dans l'islam de Ah. Mohammed alayhi salatu wa salam. Wasalim. Wasalim. Haidara. À cette occasion, c'est qu'on va apprendre Aya.
Et ce qu'on va retenir dans ces dix n'est quoi? Est le vivre ensemble. C'est-à-dire le pacte qu'on vient juste d'en parler, ou la charte qu'on vient juste d'en parler, qui a été signée ou qui a été décrétée au temps du prophète Mohammed alayhi salatu wassalam, a été initié par qui? A été initié par notre saint prophète Mohammed alayhi salatu wassalam, par lui-même. À cette occasion, il fit une convention avec les juifs et les non-croyants et les non-pratiquants. Dans cette charte, qu'est-ce qui va se ressortir dans ça? N'est d'autre que le vivre ensemble pour que le monde ou bien la ville qu'ils se retrouvent peut être protégée par eux-mêmes et tous. Que tu sois chrétien, non musulman, yaourt, juif ou musulman, que vous soyez tous ensemble unis dans un regroupement, que vous allez se retrouver pour pouvoir protéger votre état ou votre ville où vous vous retrouvez. Au de Kondala, Ibinaye, au Binabe, en principe, en Boraka Mif. Au principe, il doit fouiller, foi cardon, Kela Minchira Muhammad alayhi salatu wassalam, Ade de Kela Mugafoloy, Slamea Tola, Ani Slamea Kondala, Pati Folomi, ni Mugo obseka, recherche que Europe Bella. Anyi minye anga donta wala nanga semepe on anyi minunye ale de kera ma folo yi min sera ka diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Medine a bɔlen Maka akarati a doni kama yahudiya minnu bɛ yen non pratiquant minnu bɛ yen comme charte kɔnɔna la a bɛɛ définilen don k'a ban n'o tɛ ko hali chrétien minnu kun bɛ yen a doni kama a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan min ye bolibatɔlaw ye o minnu ye chrétiens ye o minnu ye yahudiyaw ye o kira de nana ko ale ka diinɛ tɔgɔ la n'a bɛ fɔ a ma ko silamɛya ko a ye na an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka se cogo min na ka Madinɛ lakisi charte in kɔnɔna la bɛɛ bɛ se cogo min na k'i ka diinɛ baara kɛ a ka di i ye kɛ cogo min na ka sɔrɔ i ka tɔɔrɔ ma se maa wɛrɛ ma. Ola nan ko bi ko an ye walanda ta walanda min bɛna bolili kɛ silamɛ ni silamɛ ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ ani ka taa se silamɛ ni maa wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ma a ka sigi kɔnɔna la a ka adamadenya kɔnɔna la silamɛya ye min ɲini an fɛ a n'a ye an kalan min na a n'a ye walanda min di an ma o de kama bi an ye nin ta pour que hali bi an ka ladegeli kɛ n'an ka kira jogo ye n'o ye Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ensuite le premier, la justice envers tous. L'islam ordonne d'être juste avec tout le monde, musulman ou non musulman. A fɔlɔ-fɔlɔ ye jumɛn ye ko laadiriya ka kɛ laadiri ye i ni maa bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ laadiri ye fɛn fɔlɔ min bɛ ɲini silamɛya ka enseignement la n'o ye silamɛya ka kalan ye ka ɲɛsin silamɛw ma walima ka di silamɛ kelen-kelen bɛɛ ma o ye fɛn fɔlɔ jumɛn ye o de y'i ka kɛ laadiri ye laadiriya i ni maa bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ arabu ko tɛ ko el adlu adlu ye fɛnba de adlu ye fɛnba de laadiriya ye fɛnba de wa laadiriya jɔyɔrɔ bɛ adamaden bɛɛ lajɛlen ka hakɛ la jango silamɛ ni silamɛ ni ɲɔgɔn cɛ silamɛ ni silamɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ laadiri ye aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnya la feere ɲɔgɔnya la janko minnu sigilen don nin yɔrɔ ninnu na a caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan o ma ɲɔgɔn sɔrɔ yan foyi kama fo n'a kɛra an b'a la ka fɛn dɔ ɲini an bɛ se ka dɔ sɔrɔ janko minnu bɛ so n'olu bɛ an kɔ an faw b'o la an baw b'o la an musow b'o la an balimaw b'o la anw minnu bɛ nin sigiyɔrɔ ninnu na yan caman ye minnu se yan nafolo ɲini don o kumana nafolo ɲini yɔrɔ la min bɛ ɲini silamɛw fɛ o de y'a ka kɛ laadiri ye baara ɲɔgɔnya la min bɛ ɲini silamɛw fɛ o de y'a ka kɛ laadiri ye a ka kɛ laadiri ye aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ feere la a ka kɛ laadiri ye aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnya la o de kama Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye que la haine pour un peuple ne vous incite pas à être injuste. Soyez juste, cela est plus proche de la piété. Surat Al-Maïda, verset 8.
ladiriya sira hakɛ ma setigi ala subhanahu wa ta'ala bina fɔ an y'a ka kuranɛ jɛlen kɔnɔna la a ko cogo di tellement que ala mako bɛ ni ladiriya ye minnu y'ale kanubaw ye ani minnu bɛ ale ala subhanahu wa ta'ala fɛ a ko n bɛ aw ma ko a ye kɛ ladiri ye a ye kɛ ladiri ye hali jamakulu minnu n'u ka tɔɔrɔ sera aw ma jamakulu minnu ye aw ɲini tɔɔrɔ ye ko a ye kɛ ladiri ye aw n'u ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ min i yɛrɛ b'a dɔn ko nin tɛ ne fɛ fiyewu mɔgɔ min i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ne nin tɛ diinɛ kelen na mɔgɔ min n'i b'a dɔn k'a fɔ ne nin tasira kelen kan walima mɔgɔ min yɛrɛ ka tɔɔrɔ bɛ se ka taa hali ka ɲɛsin i ma ko ni silamɛ bɛ baara kɛ i kana baara kɛ ko nin ye ne tɔɔrɔ walima ko nin ye nin kɛ ne la ko i ka baara kɛ ni ladiriya ye ala ko k'a bɛ min ɲini an fɛ n'o ye silamɛw ye k'o de an ka kɛ ladiri ye an ka kɛ ladiri ye an ka baara bɛɛ kɔnɔna la an ka kɛ ladiri ye an ka jago kɔnɔna la an ka kɛ ladiri ye ani adamaden bɛɛ ni ɲɔgɔn jangaw ka se ka kuma in faamuya ko hali mɔgɔ min n'a sɔrɔla a ye tɔɔrɔ ta k'i sɛgɛrɛ walima lala kuma dɔ la tɔɔrɔ yɛrɛ bɛ se ka bɔ dɔɔrɔ la hali ka se i ma i baarakɛ ɲɔgɔn b'o la i ka patron b'o la mɔgɔ dɔw na sɔrɔ i b'a sɔrɔ la i ni hakɛ min ka kan patron t'a la k'a d'i ma i bɛ baara min k'a ye e bɛ baaraba min k'a ye a kan ka sara min d'i ma a t'a la k'o sara ɲɔgɔnna d'i ma alors e bɛna mun fɔ ko nin b'a la ka ne ka hakɛ tigɛ o kumana ala ye mun fɔ ko e min limaniyara ka da ala la ko i kana sɔn fiyewu patron b'a la k'i jɛli min kɛ i ka hakɛ la o ye peut-être a ka tɔɔrɔ dɔ b'a la ka se i ma barisabula n'a kan k'i sara 1000 mais a t'a la ka foyi d'i ma ni 200 tɛ ala ko cogo di k'i k'o 200 in ta 1000 min n'a kun kan k'o d'i ma k'i k'i ɲɛ bɔ o la 200 min n'a b'o d'i ma i n'a ka baara ɲɔgɔnya la i k'o minɛ n'i bɛ se k'i ka 200 walima i ka 800 tɔ min tora o bɛ se ka ɲini sira jumɛn kan i k'o de ɲini ladiriya la kan'a fɔ ko a kan ka 800 fara 200 in kan alors ni n taara ka jagokɛyɔrɔ dɔ la ou bien ni ye nin baara in sɔrɔ n yɛrɛ bɛ n profiter alors n bɛ se ka 800 tigɛ cogo di nafolo la n bɛ se ka 800 sɔrɔ cogo di jango k'o bila n kunna barisabula patron kan k'a di yan ala ko k'i kan'o kɛ a ka baara ɲɔgɔnya la kɛ ladiri ye ni patron b'i ka hakɛ d'i ma a dɔn k'a fɔ ko ala subhanahu wa ta'ala ɲɛ b'i ka hakɛ la ala ɲɛ bɛ fɛn in bɛɛ la wa a ti kɛ ala ɲin'a ma wa a ko ni maa min kɛra ten ko i k'a dɔn k'o de ka surun setigi ala subhanahu wa ta'ala ɲɛ sira ɲɛli a ye kɛ ladiri ye n'i kɛra ladiri ye i bɛ siran ala ɲɛ n'i kɛra ladiri ye i bɛ kɛ setigi ala fɛ n'i kɛra ladiri ye ala yɛrɛ bɛ k'i fɛ an bɛ nin kisa surumani in di anw kalanna nin diinɛ in kɔnɔna la ni kalan sira bɛɛ ye o kɔrɔ ye jumɛn ye n'i ye silamɛya kɔrɔlen ta n'o ye tawarikul islamiya ye c'est qui est l'histoire de l'islam i bɛ fɛn caman faamuya silamɛya in kɔnɔna la kabi kira la n'o ye muhamadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ka taa se a jɛɲɔgɔnw ma jɛɲɔgɔn minnu n'u ma janfa tariku ye fɛn o fɛn sɛbɛn a kɔrɔ a bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen wasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu Umar bin Khattab an bɛ o de ka histoire remporter o histoire bɛ rapporter jumɛn kan toujours ladiriya kan pour que mɔgɔw bɛ se k'a dɔn bɛɛ b'a kalama aw ni anw k'a fɔ ko gulɔ minni a haramuyara silamɛya kɔnɔna la ni maa o maa y'i da a dabɔ kama ka gulɔ min ni i minɛna silamɛ o hakɛ bɛ yen min bɛ bɔ i la kuranɛ ko ten ladiriya kama jango lamɛnbaaw ka lamɛnli kɛ u ka se ka faamu sɔrɔ u ka diinɛ in ko n'i kɛra baarakɛbaa ye i ni diɲɛ bɛɛ bɛ jɛ nin ye silamɛya kɔnɔna ye Umar bin Khattab kira ka sahaba do a bɛ kalifa tɔɔrɔ sirinaw fɛ n'o ye les 5 califes bien guidés il est parmi eux a nana kana mun de ɲini do dɔ la a sigilen don u nana kana ni silamɛ dɔ ye min n'a ye gulɔ min a falen gulɔ la tewu u nana kana d'a ma ko a ka hakɛ bɔ a la
ni bi sɛbɛnfɛn min na a bɛ fɔ ko Umaru ka récit n'a bɛ fɔ a ma Umaru ka sɛbɛnfɛnw a ka jogo ɲumanya kɔnɔna la n'a ka laadiriya a b'o kitabu kɔnɔna la n'i b'a ɲini Allahu akbar a baara dɔnna o nana ni kamalen ye ko Umaru ka sariya bɔ a la parce que a fara gulɔ la kosɛbɛ yanni Umaru ka busan t'a fɛ k'a bɛ sariya bɔ a la a ye Umaru sɛbɛkɔrɔ nɛni dɔw ko nɛni sera hakɛ ma f'a donna Umaru fa la a donna a ba la Allahu akbar o kumana Umaru nɛni ta ani silamɛya hakɛ kan ka bɔ a la min ye Alahu subahanahu wa taala niyɔrɔ ye Umaru ma sɔn ka busan da cɛ kan silamɛw kamana ganna o ko nin ye Ala ka hakɛ de nka Umaru ma se ka Ala ka hakɛ bɔ Ala ka jɔn na Umaru ko a ko an bɛ siran kosɛbɛ wa ne yɛrɛ bɛ siran n gɛtɔ ka busan da ne kan laala ne Umaru bɛ jɔrɔ n kana dɛsɛ ka kɛ laadiri ye waati min na n bɛna Alahu subahanahu wa taala ka sariya bɔ nin ye Ala ka hakɛ de ani Umaru ka hakɛ nalen ka na ɲɔgɔn sɔrɔ kosɛbɛ nka Umaru siranna ni hakɛ in bɔtɔ n'o ye setigi Ala ta ye ale yɛrɛ kana dɛsɛ ka taa dekun sɔrɔ Ala ka hakɛ bɔli la fo ale yɛrɛ ka taa don Ala gasi la o la ni bɛ mun jira an na k'a fɔ hali Ala ka hakɛ dɔ filɛ ka to yen kɛko ɲuman na ani siran kama maa kana kɛ laadiribali ye i ka hakɛ bɔtɔ la n'o ye setigi Ala ka hakɛ bɔtɔ la ye a b'o cogo kelen na an ka kitabuw falen dɔɔnin de la anw ka silamɛya ye c'est-à-dire silamɛya tɛ foyi ye fo n'a kɛra diinɛ jɛlen ye mais ni mɔgɔ min m'a ɲɛdɔn a bɛ sɔn ka kɛ bi i n'a fɔ a b'anw bolo cogo min na n'a fɔra ko seli n'o dabɔra an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kɔnɔ n'a fɔra ko nin ye wajuli kɛnɛ sigilen an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn cɛ ka na a kɔnɔna la mais an bɔlen bato ninnu kɛyɔrɔ la ani an bɔlen wajuli ninnu kɛyɔrɔ la an yɛrɛw bɛ kɛ cogo di an n'an balimaw ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛw bɛ kɛ cogo di ani silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛw bɛna kɛ cogo di hali ani maa wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ minnu tɛ silamɛ ka sɔrɔ kumakan minnu fɔra adulu min ɲininen filɛ silamɛya ye nin de ɲini maa bɛɛ fɛ silamɛya ye nin de ɲini silamɛ bɛɛ fɛ i ni mɔgɔ bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ min ye silamɛ ye o min tɛ silamɛ ye o a ka hakɛ ye jumɛn ye kɛ laadiri ye i ni maa bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ min ye silamɛ ani min tɛ silamɛ l'islam recommande à tout un musulman d'être équitable, d'être juste envers qui que ce soit, qu'il soit un musulman ou non un musulman, ou qu'il soit un pratiquant musulman ou non un pratiquant, ou n'importe comment qu'il se soit. Alors, l'islam recommande à tout bon musulman d'être bienveillant et d'être juste, équitable envers tout le monde. Voilà ce qui est l'enseignement. L'islam nous recommande aujourd'hui, surtout dans ces moments précis et dans tout le monde entier. Sur ce, nous avancerons. Ensuite, le deuxième. La deuxième. La bienveillance et le bon comportement. Si les non-musulmans vivent en paix, l'islam encourage à les traiter avec bonté, respect et la bienveillance. La bienveillance et le bon comportement. Voilà le deuxième aspect. Aspect flana ye jumɛn ye o de ye min talen don n'a bɛ fɔ a ma ko husnul muadati wal birri. Arabukan fɔlaw ko ten tɔ husnul muadati wal birri. La bienveillance et le bon comportement. Min ɲininen don ɲumanya ani jogo ɲumanya ani kɛko ɲumanya ka kɛ ɲumankɛla ye mɔgɔw ye ani i yɛrɛ fɛnɛ jogo bɛ se cogo di ka ɲa silamɛya bɛ min ɲini a ka ɲinini fɔlɔ la adamaden bɛɛ ani silamɛ bɛɛ ye o ye ɲumanya ye fɛnba ye juguya ye fɛnba ye min bɛ kɛ adamadenw ye ani min bɛ kɛ silamɛw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ
ani jugu kosɛbɛ ani jugu kosɛbɛ silamɛya ko k'a bɛ ni fila de ɲini wa a y'a fila bɛɛ tugu ɲɔgɔn na siga t'a la jugaya ani ka taa se jogo ɲumanya ma ko silamɛya bɛ fɛn filanan min ɲini n'o de ye silamɛ ni adamaden bɛɛ ka jɛ ɲɔgɔnya la o jɛ bɛ se cogo di ka kɛ kisi kɔnɔna la ko a bɛ fɛn filanan min ɲini o de ye a ka kɛ duga ɲinibaa ye walima a ka dugaya maaw kan a ka kɛ ɲumankɛla ye mɔgɔw ye ani a yɛrɛw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a jogo ka sabati kosɛbɛ kɛ kosɛbɛ nin de y'an se yan siga t'a la silamɛya ye jogo de ye o ye tiɲɛ ni jogo tɛ yen dɔrɔn silamɛya tɛ yen wallahi wallahi wa ni jogo tɛ yen silamɛya bɛ to dɔrɔn tɔgɔ fu dɔrɔn de la siga foyi t'a la ni jogo bɔra silamɛya la silamɛya banna wallahi pewu n'i ye an selen yan an selen yan Hashimi y'o tɔgɔ la kosɛbɛ an selen yan Madani y'o tɔgɔ la an sera yan nabi ɲuman tɔgɔ la nabi ɲuman min ni setigi Ala subhanahu wa ta'ala kɛra a fɛ a ko cogo di wa innaka la'ala khuluqin azim siga a fɔra ten nin tɛ jeliw ka kuma ye dɛ ayi nin tɛ funɛw ka kuma ye dɛ nin tɛ garankɛw ka kuma ye dɛ nin ye setigi Ala ka kumakan ye ko wa innaka la'ala khuluqin azim Allahu akbar Mamadu bɛ jogoba kan Ala yɛrɛ wasara ni Muhamadu Mustafa jogo de ye a ye Muhamadu Mustafa tanu kuranɛ kɔnɔna la a y'a tanu ni fɛn o fɛn ye jogo don siga t'a la o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ o kumana an sera o tɔgɔba min na an kan k'a dɔn k'a fɔ n'o mankutura ni jogo ye anw ka silamɛya tɛ se ka kɛ tɔgɔ dama ye anw ka silamɛya tɛ se ka kɛ yeko dama ye anw ka silamɛya tɛ se ka kɛ ko n bɛ seli dama ye ayi an ka bɔ Mali la ka se yan an na misiri caman sɔrɔ yan an na sɔrɔ silamɛya bi yan kosɛbɛ mais an nana ka na fɛn dɔ de fara silamɛw bolo yan min bɛ u bolo yan ka kɔrɔ n'o ye jogo ye ka dɔ fara o kan ka dɔ fara o kan siga ni jogo tɛ silamɛya tɛ yen dɛ ayi a tɛ yen o kumana ko aspect filanan min ɲini fɛn filanan min bɛ ɲini jango silamɛ bɛ se cogo de ka vivre ensemble kɛ k'o de ye silamɛ ka kɛ ɲumankɛla ye Allahu akbar i ka ɲumanya ka se mɔgɔw ma kosɛbɛ n'i bɛ ɲumanya kɛ kana sɔn fiyewu k'a fɔ ko nin ne silamɛ ɲɔgɔn ye walima hali nin tɛ silamɛ ye i ka ɲumanya kɛ bɛɛ ye Allahu akbar ɲumanya kɛ bɛɛ ye n'a ye ɲumanya kɛ bɛɛ ye silamɛw wallahi wallahi denw bɛ Ala setigi Ala bolo a bɛ yɛlɛma a ka d'a ye cogo min na bi i bɛ maa dɔ ye k'a fɔ ko nin tɛ silamɛ ye mais e ka jogo ɲumanya kama ani i bɛ ɲumanya min k'a ye i seko la don dɔ la ni Ala ma jan kɛ o bɛ sama ka na don e ka diinɛ la siga foyi t'a la o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ mais ni silamɛya kɛra ko a ka dan ne yɛrɛ kelen ma a bɛ fɔ k'i tɛ diinɛ la ni silamɛya kɛra ko a ka dan ne kelen ka du kɔnɔ a bɛ fɔ k'i tɛ diinɛ la barisabula Ala min ye kira ci n'o ye Muhamadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a ko a k'a daminɛ a ka du kɔnɔ o kɔfɛ minnu b'a kɛrɛfɛ k'a lamini o de sera anw ma yan a fɔra ten siga t'o la o kumana kana dan n'a ye i ka du kɔnɔ dɛ ayi silamɛya tɛ du kɔnɔ fɛn ye silamɛya tɛ e kelen ta ye silamɛya ye i ni mɔgɔw de ta ye o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ setigi Ala ko cogo di Ala subhanahu wa ta'ala nous dit dans le sourate Al-Mutahana verset 8 Allah ne vous défend pas d'être bienfaisant et équitable envers ceux qui ne vous ont pas combattu pour la religion et ne vous ont pas expulsé de vos demeures. Sourate Al-Mutahana verset 8. Ne ka kuma ye ni Ala ka kumakan de Ala ko cogo di a ko ale Ala ka kumakan na minnu limaniyara minnu ko k'u bɛ Ala fɛ o kɔrɔ ye silamɛw ale Ala ye min ɲini aw fɛ ale Ala tɛ aw bali fiyewu a ka kɛ ɲumankɛla ye ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu n'u u ma aw kɛlɛ a ka diinɛ nɔfɛ minnu n'u ma dansa ko aw kan ko barisabula aw ko a ye silamɛ ye maa o maa m'o kɛ o mana ye diinɛ o diinɛ la o mana ye taasira o taasira kan Ala ko ko ale Ala ti aw bali a ka ɲumanya kɔ Allahu akbar a ma d'aw dama ma dɛ ko ale Ala ti aw bali a ka ɲumanya k'u ye n bɛ tila tuguni k'a ɲini aw fɛ n tɛ aw bali a ka kɛ laadiri ye aw n'u ni ɲɔgɔn cɛ minnu m'aw gɛn ka bɔ aw sigiyɔrɔ la minnu ma aw bi aw kan ka sababuya kɛ a ka diinɛ ko ye minnu ma aw gɛn ka dugu bila fo an n'u bɛɛ b'a la ka vivre ensemble kɛ an n'u bɛɛ lajɛlen b'a la ka vie société kelen kɔnɔ a bɛɛ bɛ ka vie jamana kelen kɔnɔ ko ale Ala ti aw bali a ka silamɛya tɔgɔ la ko a kana ɲuman ko ye nin tɛ ne ka kuma ye dɛ nin ye setigi Ala ka kumakan ye
ay ɲumanya lase mɔgɔw ma hali ani minnu tɛ diinɛ kelen o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ ni de ala ka ɲini fɛ siga t'o la mais mun bɛ fɔ an ye bi silamɛya a kɛra kelenna diinɛ de wallahi silamɛya a kɛra bi ni e b'a la ni min t'a la ni ma farati a tɛ tɛmɛ hali ɲɔgɔn kɛrɛfɛ mais ka sɔrɔ n y'a fɔ a ye n ko sariti fɔlɔ min bɛ diɲɛ kɔnɔ condition fɔlɔ min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a bilala sen kan min ni a kɛra silamɛya tɔgɔ la o de ye pacte min ni Mohamadu Mustafa y'a signé ani yahudiyaw ni ɲɔgɔn cɛ ani mɔgɔ minnu tɛ diinɛ la ani olu ni ɲɔgɔn cɛ silamɛw n'u ka fara ɲɔgɔn kan anw mana diinɛ dɔn cogo cogo an t'a dɔn ka tɛmɛ ale kan dɛ ayi abada anw mana kɛ diinɛ in fɛ cogo cogo an tɛ a fɛ ka tɛmɛ ale kan barisabula ale de y'a kanu jira an na n'an kɛra a fɛ a bɛ mun dilan an ye n'an kɛra kɛbaa ye a bɛ mun ɲɛ an ye a bɛ mun dilan an ye diɲɛ kɔnɔ yan a n'a bɛ mun bila an ɲɛ lahara o kumana k'aw fo k'a fɔ aw ɲɛna ko min ɲinina an fɛ setigi Alahu subahanahu wa taala ka kumakan na o ye nin ye an k'an jija cogo bɛɛ la an k'an jija cogo bɛɛ la an ka kɛ ɲumanya kɛbaa ye ani mɔgɔ bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ an kana maa woloma an kana siya woloma an kana diinɛ woloma n'i ye silamɛ ye ka ban sɔn i ka hɛrɛ ka se diinɛ bɛɛ ma sɔn i ni mɔgɔw ka vivre ensemble kɛ jango minnu tɛ diinɛ la mais ni silamɛ ɲɔgɔnna mɔgɔ la mɔgɔ min m'a ka diinɛ faamuya yalima o tigi bɛna diinɛ minɛ jɔn de bolo ɲininkali gɛlɛn ni i ban n'i balima la ko a tɛ disabiri e ko k'i ti gɛrɛ a la ko a tɛ fini suturalen don e ko k'i ti gɛrɛ a la o tumana jɔn de bɛna sutura i ye n balimamuso ɲininkali bɛ yen sisan e ban n'i balimakɛ la e ko a bɛ gulɔ min e ban n'i balimakɛ la ko a bɛ taa baara la o tumana e min bann'a la yalima jɔn de bɛna a tɛgɛ minɛ dɛ k'a bɔ baarala t'a la jɔn de bɛna a tɛgɛ minɛ k'a bɔ gulɔ min ɲininkali bɛ yen a ye sɔn mɔgɔw la a ka kira sɔnna mɔgɔw la tan de sallallahu ta'ala alaihi wa sallam kira ye a sigi ka baro kɛ maaw fɛ wallahi a bɛ jogoɲumanya kitabu dɔw la kira Muhamadu alaihi salatu wa salam muso dɔ nana fatɔmuso dɔ don a bɛ i n'a fɔ muso in fatɔ tɛ mais anw fɛ a bɛ jate i b'a fɔ fatɔ a nana ka na kira sigilen de sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a sigilen b'a ka jama la kira ye lɔgɔma de tigɛ a ye lɔgɔma de tigɛ ko a b'a don a da muso sina ka na gɛrɛ a la a ko nin ye jumɛn ko nin ye jumɛn ko tɛmɛ i ka nin di yan dɛ mais anw fɛ o ye fatɔ de mais fatɔ tɛ maa de don maa min bɛ i bara bɔ maa la maa min bɛ i muke bɔ maa la a b'a fɛ ka kira de dɔgɔya a nana ka na bɛn ni kira ye a ye lɔgɔma min ta ni Mamadu ko a b'a bila a da a nana ka n'i jɔ k'o dɔgɔya k'o ka tɛmɛ k'o ka lɔgɔma in d'a ma mais kira a n'a ka bonya a n'a ka kiraya a n'a ka fɛn bɛɛ lɔgɔma min n'a bɛna bila a da kɔnɔ a y'o de bɔ k'a di muso ma a ka sahabaw bɛɛ sigilen to yen lɔgɔma min n'a y'a don a da kɔnɔ muso b'a ko de bɔ ka da a y'a bɔ k'a di muso ma mais kitabutigi y'o de fɔ ko depuis muso ye lɔgɔma ta ko wallahi a ma kɛ kulokɛbaa ye tuguni muso in kɛra sutura tigi ye muso in farala silamɛ musow kan a farala muminatuw kan wa k'i k'a dɔn ko muso in sara o muminatu ye nin ye tiɲɛ alors o kumana mun bɛ anw bolo ni anw bonyana bi n'anw kɛra karamɔgɔ ye jango n'anw kɛra silamɛ anw ko an ni maa si kana gɛrɛ ɲɔgɔn na an ko bɛɛ ye ɲɔgɔntɔma ye mais ka sɔrɔ an b'a ye an ka kira la an b'a ye an ka diinɛ la mais peut-être kuma dɔw la fo n'a kɛra minnu bɛ an kala la o de kama ni an nana yan an bɛ silamɛya bɛɛ fɔ aw ye dakuru ɲɛ kelen ni silamɛya o silamɛya kɛra ko i ni maa wɛrɛ tɛ se ka vivre ensemble kɛ wala i ka diinɛ man'o kan wa an bɛ fɛn o fɛn fɔ a bɛɛ témoignage bɛ an bolo yan a bɛɛ dalilu fana bɛ an bolo yan on a tous les preuves réunies ici l'islam c'est pour le vivre ensemble ni vivre ensemble tɛ silamɛya kɔnɔna la dɔrɔn bɔ a la nin sanga in de la Sheikh Usman Madan Haidara denkɛ Ali Usman Haidara a ye walawalali caman kɛ fo ka taa se silamɛya don ka layidu 6 k'o walawala faamuyaw ka se ka sɔrɔ o la a kɛnɛ kan cɛw ani musow nan'u yɛrɛ feere Ala ma n'o ye silamɛya don ka layidu 6 tali ye min sɔrɔl'o la an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ ti shoni kɛ ti jɛnɛya kɛ ti den faga ti namara kɛ sen kɔrɔta kɛ bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye bila baara ɲuman min an b'a kɛ Ala ka nafa nɔgɔya Ala ka yafa n'aw ye soldat rasul fɔlɔ n ti fila fara Ala kan
la faralaka ti shwani ke ti jana yake ti ndefra ti namora ke se gorota ke bulukoro nikra mawode la barama minambake naka da fanwa naka ya fanwa baren kuncera ni cogoyinde la no de islamiya demeton ansar bolo faraba min be Nigeria krenkrenya la Lagos ulu ye wele bila an karamɔgɔ ni an karamɔgɔ dema kana u ka ni mawludu bain ka se ka a ɲɛnɛmaya u fɛ ala sɔnna ma o baara sanuma ni filɛ nin ye an bɛ dugawu kɛ shirifkɛ ye dugawu minnu kɛ ala k'a minɛ ala ka dayɛlɛw kɛ ala ka basigiw nati ka hɛrɛw don Nigeria jamana kɔnɔ fo ka taa se farafinna bɛɛ lajɛlen ma ka foli ta k'a ɲɛsi aw ma aw fɛn fɛn kun bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka dugawu kɛ ala ka waati wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tinya wilila hangalondi sega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tieme